Ambani Soroma. Ousmane Christian Diarra, secrétaire général du syndicat autonome des administrateurs civils et porte-parole de la plateforme d'action commune et regroupant les Syntract, les Siltimat, le comité syndical des ADR et les SINAC. Il faut gouvernement de transition une nomination de Cliflaina. Une nomination militaire Chamambala ou Lukera gouverneur. Il y a là où il y a qui n'est pas Demuso ambi foka waleymando effectivement araba ni kalo klemugan duru conseil des ministres et gouverneur nommé ok anya e gouverneur tan sheki mi nommé na ayo sora suya a fambe du vraiment uye sora sitani kele uyo de nommé an minnu y'a kalan kɛ ka baara kɛ ka wɔsi kɛ ka a deguna a fɛn bɛɛ kɛ n'anw de b'a hali bi anw de bɛ ka kɛlɛ a ko la anw ni yɔrɔ kɛra la duuru ye ayiwa sɔrɔdasiw n'u ka naminɛnw u n'u ka minnu bɛ pilasi ɲini na minnu bɛ jɔyɔrɔ ɲini na n'u ta tɛ fasoko ye u bɛ ka min fɔ ko sécurisation ko ni sécurisation ko don an bɛ na yɔrɔ damadamani fɔ aw ye a ka o yɔrɔ faamu hakili b'a tɔ dafa aw ko sɔrɔdasi caya kun ye ko ka jamana lakana fɔlɔ administrateur gouverneur commandant u ka baara tɛ guerre u ka baara ye mara de filanan n'o y'a sɔrɔ ko lakanani de kun ko don généraux tɛ ta ka bila yɔrɔ la yɔrɔ minnu basigilen don ka tɛmɛ Mali fan bɛɛ kan n'o ye Buguni ani Kucala ye n'o y'a sɔrɔ lakana kun don u tɛ civiliw bila Mali yɔrɔ bɛɛ la yɔrɔ min ka kalan ka tɛmɛ a bɛɛ kan n'o ye Bandiagara Douanza Menaka ani Kidali o de b'a yira u la k'a fɔ ko yɛrɛ sɔn de don teri sɔn don nin sɔn don sɔrɔ ɲini de don jɔyɔrɔ ɲini de don Mali ko tɛ Mali dɛmɛni ko tɛ malidenw dɛmɛni ko tɛ donc u bi k'u sinsin tuguni ko sariya y'a yamaruya décret 2015-0067 min u b'u sinsin o kan anw bolo o décret o tɛ sariya ɲuman ye ka da kan an ka sariya sunba min bɛ gouverneuriya préfet ni sous-préfet a don cogo fɔ ani u kan ka baara min kɛ o ɲɛfɔ o ye statut du corps préfectoral ye o la sɔrɔdasi t'a la décret 2015 ni u bi k'u sinsin o min kan o ko de mɔgɔ bɛ se ka kɛ gouverneur ye fonctionnaire de la catégorie A administrateur civil kelen tɛ ingénieur agronome bɛ k'a ye enseignant min bɛ lycée kalan au niveau o bɛ k'a ye ko ni fonctionnaire de la catégorie A ma bɔli kɛ ko tali bɛ se ka kɛ magistrat la parce que sariya ko de don ko ni magistrat yɛrɛ ma sɔrɔ k'a bɛ se ka kɛ sɔrɔdasi jalabatigiw ye an y'a ye Tɔnbukutu gouverneur yɛrɛ o tɛ sɔrɔdasi jalabatigi ye o man kan ka don Gawo n'a ta bɛɛ o si t'an mako ye nin b'a yira k'a fɔ senkɔ de kɛra sen ɲɛ ye sen ɲɛ kɛra senkɔ ye anw de y'a kalan kɛ ye ko n y'a fɔ cogo min na anw de b'a dɔnniya dɔn a baara anw de b'a la san 30 ani kɔ an tɛ se ka a dugumasara ta a tɛ bɛn an ma an tɛ jɛn n'a ye an b'a décrier wa an bɛ a kɛlɛ la ni Ala sɔnna u bi k'u sinsin sariya kunta min kan o ka wuli ka bɔ an kunna. I bɔra k'a fɔ sisan k'aw b'a kɛlɛ la an n'an bɛ k'a fɔ a ye assemblée générale kɛ ko kunun k'a ye conférence de presse kɛ nka aw yɛrɛ bɛ fɛ ka mun de kɛ walasa ka se ka nin ko in kɛlɛ. Kɛlɛ sugu ka ca an ye assemblée générale kɛ assemblée générale ko an ma an kana grève dabila tant que an mago bɛ an ka laɲini bɛɛ ma sabati donc o ye o kɛlɛ bɛ sen na o tɛna jɔ nin kama min ye nin ta ye n y'o de fɔ aw ye en 2019 an tun ye
laɲini dɔ kɛ k'a fɔ u bɛ k'u sinsin décret min kan sisan ani sariya ɲɛnama an ka sariya kura tɛ bɛn u k'a bɔ yen bɛn kun kɛra a la k'a fɔ u tɛna bɔ yen mais u bɛna a yɛlɛma k'a labɛn ni dɔ in ye c'est-à-dire sɔrɔdasi tɛ se ka don a kɔnɔ bilen u b'o yɔrɔ bɔ a la an bɛnn'o kan o baaraw tun bɛ sen na girigaraw nana don donc o ɲɔngirila an b'o kɛlɛ kuraya en même temps an sigilen don k'u kɔnɔ parce que an y'a mɛn k'a fɔ sɔrɔdasi 80 o kan ka don hakili jiginna bi sɔrɔdasi 51 de bɛ commandement na 39 o ye sous-préfet ye kelen ye préfet ye u ye 13 sisan o farala kan ka kɛ gouverneur ye donc sɔrɔdasi 53 o de b'a kɔnɔna na k'u bɛ fɛ ka 80 fara a kan préfet 20 ani sous-préfet 60 ni o kuma n'o ko kɛra don min b'an fɛ ka a kɛ a tɛna dogo olu la a tɛna dogo jamanadenw na ni ala sɔnna ma o fɛɛrɛ an y'o bɛɛ tigɛ ka ban an ka assemblée générale senfɛ. An ka baarabila kɔnɔna la k'u fara ko opération d'enrôlement jɔra nka kunu ministre ye fɛngɛ dɔ bila k'a fɔ ko enrôlement bɛna daminɛ yala aw yɛrɛ hakilina ye mun ye a bɛ se ka k'aw kɔ wa. A saboteli bɛ sen na a ka ca u ye saboteli kow daminɛ a ka ca u mago tɛ sariya la u mago tɛ grève sariya la u n'u ka naminaw n'u ka place ɲininaw bɛ kuma anw de ta kan nka u yɛrɛ bɛ ka min kɛ o ka jugu ni bɛɛ ta ye ni enrôlement ni ala sɔnna ma sini bɛɛ a bɛ jɔ a tɛ kɛ Mali fan si an b'o de layidu da o sisan aw ye baara bila a mɛnna aw ka baara bila kɔnɔna la yala kumaɲɔgɔnya b'aw ni gouvernement cɛ wa walima kumaɲɔgɔnya t'aw n'u cɛ bilen. An ye baara bila ni sisan cɛ gouvernement m'a ɲini yɛrɛ kumaɲɔgɔnya ka kan cɛ parce que an bɛ ka min jateminɛ a bɛ komi a b'u nafa an yɛrɛ kana baara kɛ yɛrɛ parce que transition ka surunya a ka janya a b'an ka baara de bolo donc mɔgɔ minnu ka laɲini tɛ transition ka ban est-ce que olu ka laɲini ye an ka grève ka ban n'u ka laɲini kun don sisan b'a sɔrɔ u ye sigiɲɔgɔnya ɲini u bɛ ka don o don sɔgɔma u bɛ ko kɛ min b'a to sigi ka fɔ ka na sɔrɔ ani ɲɔgɔn cɛ o misali fɔlɔ ye mun ye u y'an ɲininka kalo tile 11 ko an hakilina ye mun ye sariya la pour que ko yɛlɛma ka se ka sɔrɔdasiw don u y'an ɲininka sɔgɔma wula fɛ u ye sɔrɔdasi dɔ don kaban o b'a yira k'a fɔ u mago tɛ sariya la u mago tɛ an hakilina na an ye lettre ci u ma k'a fɔ tant que u m'o sɔrɔdasi bɔ yen anw n'u tɛ sigi ka kuma k'a ta o don fo bi u ma sigi ka kuma ɲini u ma o sɔrɔdasi bɔ yen u ma fɛn wɛrɛ fɔ an ye nka o ma bali i yɛrɛ da filɛ nin k'a fɔ k'u ye lettre ci ko enrôlement bɛ fɛn o ye provocation de ye san'o ka kɛ Mali bɛɛ b'a kalama k'a fɔ ko sɔrɔdasiw ka kɛ gouverneur ye an y'a kɛlɛ kɛ nin y'a san 3 ye an b'a kɛlɛ la u ye min ma deli ka kɛ yɛrɛ diɲɛ kɔnɔ u delila ka segin u y'o de ɲɔgɔnna kɛ hali Musa Tarawele tile la min ma kɛ u y'o de kɛ k'a kɛ 13 ye yan'o cɛ u ye lettre wɛrɛ ci ko sɔrɔdasi minnu ye bɛɛ commandanya la sɔrɔdasi 40 ninnu k'olu k'u sen bɔ grève la ko n'o tɛ k'u b'u ɲangi o bɛɛ ye acte min b'a yira k'a fɔ u bɛ ka saboteli kɛ u tɛ fɛ sigiɲɔgɔnya yɛrɛ ka kɛ yan'o fana cɛ u ye lettre ci tuguni maire ma ani président du conseil ma k'u ka maître ta k'o kɛ ka secrétaire généraux remplacer ani ka régisseur remplacer ani bénévole k'o ka olu ta ka fɛnw remplacer o bɛɛ b'a yira k'a fɔ sigi ka fɔ a kuma t'u la ŋaniya t'u la mun kama parce que u tɛ fɛ transition ka ban. Sisan an sera kuma kuncɛma yɔrɔ ma yala kumakan laban dɔ b'e bolo ka lase jamana kɔnɔdenw ma walima gouvernement de transition. An bɛ min fɔ maliyɛnw u k'u ɲɛ yɛlɛ ni an ko politique mɔgɔ man ɲi sɔrɔdasi politique mɔgɔ fana de ye politique mɔgɔ ye ni politique mɔgɔ man ɲi mɔgɔ de bɛ politique kɛ bɛɛ de kan ka kɔlɔsi bɛɛ de kan ka minɛ i ka kɛta ma et non i ka fɔta ma kɛta min bɛ yen bi ani kɛta min tun bɛ yen kunun anw ɲɛ tɛ différence la différence min b'u ni ɲɔgɔn cɛ dɔ de farala ka fɛn ma bɔ a la
o de ye ne ka kuma laban ye k'a fɔ aw ye k'aw fo ka wale ɲuman dɔn.